Mopti ye ji sanuman sɔrɔ ka sababu kɛ UNICEF ye nin dagayɔrɔ kɔfɔlen ninnu de filɛ nin ye Barbe Horegende Sarema Wailirde ani Takuti an ka Hajat Degoga ani Mariam yɛrɛ boli lamɛn olu ye dagayɔrɔ ninnu musow ye Dikɛ gɛlɛya an bɛ taa ji ta fo yɔrɔ jan na de ya ni ye siyon kelen ta i bɛ se ka i ka fini ko n'a ye i bɛ se ka i ka minɛn ko n'a ye mais sisan ji nalen ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an b'i ko an fɛrɛ ma an b'i ko an bɛ an ka minɛn ko an fɛrɛ ma San'an tun bɛ pɔnpe in sɔrɔ jiko gɛlɛya tun b'an na kosɛbɛ nka bi an bɛ Ala barikada o dɔnni bɔra an kunna jiko in a diyara an ye kosɛbɛ. Kasabi min donna ni jibondo ninnu na a bɛ t'i jɔ 440 ani 46 la Horegende maa kumadogolenw ka ɲɛma a b'a ka nusajiya yira nin waleya in na an ka Hamadun boli lamɛn jiko gɛlɛya kun bɛ an kan nka bi jiko gɛlɛya kɔni a wulila ka bɔ an kan a y'an nafa kosɛbɛ wa a diyara n ye a bɛna kɛ sababu ye an b'an ko an b'an gɛ wa an bɛ ji min kan fa ma ni ye fɛn fɛn sɔrɔ ni ma ji sɔrɔ fu don n bɛ UNICEF fo kosɛbɛ olu min kɛra sababu ye ka nin jibondo in d'a ma. Mopti mara ɲɛma ni o ye Colonel Major Abbas Dambele ye a y'a ɲini dɛmɛbaajɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ u ka UNICEF ladege yaasa jiko gɛlɛya bɛ ban Mopti. An y'o de fɔ Mopti population 600 000 habitants 60% d'accès à l'eau potable durable dɛmɛba tɔw kana u ka dɔ fara kan an ka se ka 100% sɔrɔ même n'a ka gɛlɛn mais an ka sɔrɔ o 100% sɔrɔ la. Mamudu Bokum VOA Bamara tɔgɔ la Mopti mara kɔnɔ.